Ah bon, nisɔndiyalen don kojugu. I b'a dɔn n'i ye mɔgɔ tasuma a fɔ ko mɔgɔ nisɔndiyalen ka tasuma fiyɛ a b'a faga. Donc aujourd'hui là, ne kɔni nisɔndiyalen kosɛbɛ. Ni n ka denbaya de nana parce que handball kɔni ne kɔni ye n ka vie de k'a ye. N ye sport wɛrɛ kɛ ta mais handball de diyara n ye. N ye sport tɔw bila ka taa handball fɛ. Mais bi kɔni n y'a faamu k'a fɔ ko ne yɛrɛ tun bɛ baara la. Est-ce que ni mɔgɔ ma ni nin kun ma kɛ i t'a dɔn k'i ye baara kɛ. Denmisɛnninw y'a jira n na de ko n ye baara kɛ. Vraiment a diyara n ye a bonyana n ma. Hali bi n bɛ dugawu k'u ye. Ala k'u bolo mɛn a la. Ala ka kunkɔrɔta d'u ma a la. Su Mayiga o ye n wele ko Filani. Bon n bɛ se k'a fɔ an sigilen tora comme déjà an ye ancien handball créé cogo min na handball fɛn kɔnɔ handball au sein de l'handball an sigilen tora an y'a miiri an ko peut-être dɔrɔn an ko n ko mun na an tɛ fɛn fana fara kan reconnaissance fara kan parce que n ko mɔgɔ caman salen de u bɛ taa trophée di somɔgɔw ma an ko n ko o cɛ man ɲi n k'an ka kɛ a ɲɛnama ɲɛna a k'a ɲɛnama fɛn sɔrɔ n ko ka fisa ka tɛmɛ dɔ in kan quoi n ko ka fisa bon idée nana ten an tora la dɔ sen to ko bɔn k'an taara nin aramana an ko n ko yɔrɔ dɛ dɔ sigilen to ko bɔgɔ de b'a financer pap a nana ten idée nana an bɛɛ la ten maintenant n ko bon n'a kɛra n'a ma ɲɛ a kɛra ten fɔlɔ kɛra a diyara n ko munna an tɛ filanan daminɛ n'an ye filanan kɛ yanni sabanan cɛ mɔgɔw bɛ fara an kan an bɛ jɛ k'a kɛ ka ɲɛ a bɛ ɲɛ o de la an y'an lancer filanan fana la an y'a daminɛ Serigino la c'est pas parce que ko a ka kɔrɔ ni bɛ ou bien fɛn n'o tɛ juste c'est quelqu'un a y'a ka vie majorité bɛɛ consacré handball de la a ye fɛnba de kɛ handball in na hali an filɛ fɛn o fɛn na bi a nɔ b'a la parce que n'ale fana kɛra mɔgɔ kɔnɔnajugu ye handball in tɛ se yan mais a y'a don a sogo n'a fɛn kɔrɔ n bɛ se k'a fɔ ni handball tun ye muso ye Guinée b'a furu a ka muso sabanan ye tellement que fɛn in ka d'a ye an ko mun na an t'a daminɛ Guinée la u ko problème t'a la k'an ka kɛ Guinée bon finalement ne ko ten ko bon ko komi e y'a fɔ k'an ka kɛ Guinée ko ne ka kɛ président commission ko problème foyi t'a la n'an b'a lancer et ça sera a tɛ arrêté nin fana la a bɛ continuer san o san a bɛ continuer fɛn o fɛn ye fɛn ɲɛ handball in na fɛn o fɛn ye ko kɛ handball in na ka tɛmɛ ni Ala ma fɛn k'an na an b'a bɛɛ récompenser an nimisiwasa sɔrɔ mɔgɔw bɔra a yɛrɛ ka collègue kɔrɔw bɔra diplôme dira mɔgɔw ma récompense dira mɔgɔ caman ma minnu b'a mérité a mɛnna u ɲinɛnen don o kɔ olu caman tun bɛ yan bi an yɛrɛ tun tɛ dɔw dɔn a la olu bɛ an y'olu bɛɛ ye yan bi non tiɲɛ na an content na an kɔni bɛ ladilikan min se denmisɛnninw min b'an kɔfɛ génération min b'an kɔfɛ n'u ma dɔ fara an taw kan u kana fɛn bɔ a la ni Ala sɔnna parce que fɛn min don a bɛ an ka sport ɲɛtaga de fɔ. Ne tɔgɔ ye Kureshi Sidibe ne ye Ligue 2 handball du district de Bamako secrétaire général ye. D'accord nisɔndiya min bɛ ne la d'abord président tɔgɔ la n'o ye ligue président ye ani fédération président tɔgɔ la o ye nisɔndiyaba ye fɔlɔ parce que a ka kan kuma ni kuma minnu y'a ɲɛ handball ye voilà sani an ko u tanyali kɔnɔ u ɲɛnɛma ka se ka waleɲuman dɔn kɛ u ye nin kɛnɛ fasuguyaw kan d'abord n bɛ organisateurs fo parce que olu de y'a initiative ta c'est vrai que fédération bɛ yen nɔ ligue bɛ yen olu bɛ instance ye mais n'a fɔra kɛrɛfɛ fɛnɛ dɔw fɛnɛ ye ka hakilina dɔw ta c'est à dire min bɛ hali sisan nɔ handball dɛmɛ surtout mɔgɔ min y'a kɛ handball ye ka kɔrɔ donc a ka kan kosɛbɛ olu ka dɛmɛ wa a ka kan kosɛbɛ an ka y'o kɛnɛ kan k'o kɛnɛ la ɲɛnɛmaya o y'a kɛ mɔgɔ min ye a n'a ka kan parce que a y'a kɛ Mali handball ye a y'a kɛ joueurs ye a y'a kɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ ye donc an bɛ organisateurs fo o hukumu kɔnɔna la bon alhamdulilayi ni san naani laban in kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ kabini instance fila in sigira Mali handball a bɛ ka ye dɔɔni dɔɔni sabula an b'a daminɛ fɔlɔ au niveau national au niveau du district d'abord Ligue de handball du district de Bamako ye compétition caman organisé a compétition phare dɔ ye mun ye o ye championnat district ye n'an bɔra k'o final tan kalo tɛmɛnen ni ISFAS y'o o jɔnjɔn kupu ta cɛkunda centre municipal de Lafiyabugu n'o ye Soyɔl ye olu y'o jɔnjɔn ta muso kunda donc denmisɛnnin kupu ta fanfɛla Ligue de handball du district de Bamako ye compétition caman organisé bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ au niveau fédéral an y'a ye k'a fɔ bureau fédéral kura min nana donc u ye championnat ni coupe du Mali u y'olu bɔ ɲɔgɔn na donc alhamdulilayi championnat bɛ jouer bon en même temps maires bɛ ta les 6 meilleurs
olu bɛ kurumali jouer. Au niveau international an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ salon na sini an ka Jeux africains de beach handball donc an ka équipe nationale muso senior olu kɛra 3e o kɛnɛ kan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ fɛnɛ 2022 an ka junior fɛnɛ kɛra 3e zone de tournoi la Conakry. Donc an bɛ se k'a fɔ olu ye activité ye bureau kura sigilen baara minnu kɛ. Donc aw fɛnɛ kunnafonidilaw ni baara in ma kɛ aw kɔ sabula a baara yeli fanba aw de b'a to a bɛ ye. Donc an b'aw fo kosɛbɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu fo u ye handball bila yɔrɔ min na an bɛ don min na i ko bi hali sisan nɔ u ka courage ta u ka continuer an b'u kɔ. Bon kumakan laban min bɛ ne bolo hali sisan nɔ ne bɛ organisateurs de encourager salon an ye nin activité in première édition ye donc ɲinan ye 2e édition ye donc san wɛrɛ édition kana jɔ san wɛrɛ fɛnɛ u ka initier n'Ala sɔnna pour que an ka kɔrɔlen minnu bɛ yen nɔ an ka se k'u laɲɛnamaya. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw yɛrɛ kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛn parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ nin activité fasuguya ninnu ye donc ala ni aw sababu donc an b'aw fo merci.